be kan lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bisimila magazine du Mali kan. Ni kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen ka da aw tulo kan ka bɛn novembre kalo tile 10 ye san 2020. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana kuntigi sabanan n'o tun ye Amadu Tumani Ture ni bɛɛ tun b'a fɔ a ma ko ATT Ala ye ale min ji dɔgɔya ka bɛn novembre kalo tile 10 ye san 2020 o sɔgɔmada fɛ k'a si to san 72 la Turki jamana kɔnɔna na n'a tun taara yɛrɛ furakɛ la yen nɔ. Amadu Tumani Ture ale yɛrɛ bangena Moti mara la ka bɛn novembre kalo tile 4 san 1948 ma. Amadu Tumani Ture a ye Mali mara k'a ta juin kalo tile 8 la san 2002 la fo ka taa se mars kalo tile 22 ma san 2012 ma. Kuma walawala la Amadu Tumani Ture a ye san 9 kalo 9 ani tile 14 a y'o de kɛ Mali kunna nka a ka fanga ma se ka laban a laban cogo ɲuman na. Bari jamanadenw wulila k'a ka fanga bila wa fana tenentigi dɔw farala ɲɔgɔn kan ni Amadu Ayasa Nugu tun ye olu ɲɛmɔgɔ ye k'a ka fanga bɔsi a la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ATT fana tun ye tenentigi de ye wa fana ale de kɛra sababu ye ka Musa Tarawele ka fanga bɔsi a la. O fanga bɔsi kɔfɛ a y'i kan labɔ jamanakuntigiya nɔfɛ wa jamanadenw fana y'a sugandi fo siɲɛ 2. Ni kunnafoni ne tun b'an bolo k'a da aw tulo kan an bɛ taa sibila kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu fana kɛ Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la. Aw ni ce a ka lajɛli la a y'aw sogolen to magazine du Mali kan walasa kunnafoni nataw kana fɔ aw kɔ.